Wati nazigira kenenga na ma saba maje bara kele bi gela sogmaden na minya amer jegti ale bi so fangile fe enne flatte ngune menyo ne amede ya muradi kuna funi amba da kulu sisa jeka pip kaka firfan la kodon labbaik Allah boji baten bi boni sebe mi nu kama info matin sogmada la kuna funi saba balo ninya ka sebeniye sabako ikado isufu usmani isufu maiga jekulu kura mi zigira singa na dabakun ye malidon nyera dama kapuma ni nyanje benga fon vo kara yoro were ni mali konona te abela jele buruna boje bate ikado yere puma nyera dama anyera dama ni nyanje foi to debo boje bate ikado jekulu kwa ma to kana comité de pilotage du dialogue intermalien Ousmane Issoufou Maïga ma lakodonendo aye premier ministre yake jamana kono ka koro e ka don o de kɛra sababu ye ɲɛnatigɛ yɛrɛ do fana cɔgɔrɔba do wele ka bila masabula bi jamana in dɔ kosɛbɛ ka kɛ nin ko in ɲɛmaa ye wajibate ka dɔn ayiwa kunungo min ye kunnafonidilaw jabala ye maison de la presse olu y'a bisimila a ka taa ɲɛfɔli kɛ baara ni baara min kalifalen don a ka jɛkulu ma a ko kɛnɛ in ka min ye a jɛnya dɔw ye olu fana tun bɛ kɛnɛ kan Jean Bosco Konaré Aminata Dramane Traoré Banjugu Dantɛ ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ ka se ka jaabili kɛ Ousmane Issoufou Maïga i k'a dɔn a ko jɛkulu min sigira jamanakuntigi fɛ maa 150 cɛ b'a la muso b'a la i k'a dɔn kɔrɔnama ni tilebinma bɛɛ lajɛlen b'a la u sigi furadama kana bila bi la min kɔni ye ɲɔgɔn yew ye u bara k'o kɛ ka se ka baara in dilan maa 150 ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen k'i kɔ a fa i ta fana o de la a ye wele dakɛ ka ɲɛsin dontigɛla kibarumaw ma fɛn o fɛn n'a bɛ jamana bɛn ani jamana kelenya de kofɔ bɛɛ lajɛlen ka ŋi nin do la k'a kumaw lase a fɔcogo ɲuman na diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen na foyi den kelen da sigi ka fɔ bɔ a ko n'i ye jamana in da k'a lajɛ a caman kɛra u ko min ma assise nationale de refondation u bɛ dɔ ta o la min ye wulikajɔ ni hakilina minnu fana kɛra kabini san 1991 bɛnkan kuma minnu kɛra Tamarasɛte ni a tɔw taara laban Wagadu i k'a dɔn u bɛ dɔ ta nin na min ye denmisɛnw ni maakɔrɔbaw ye bɛɛ lajɛlen dama ka kan jamana i k'a dɔn a kuma fɔli la sabula jamana in ye bɛɛ lajɛlen da ye Ousmane Issoufou Maïga a ma ɲinɛ a ko jamanakuntigi ye hakilina min da nin ye kuma ka di malidenw yɛrɛ dama ma an yɛrɛ dama de ye ko kɛ ɲɔgɔn na dunan dancɛ la an yɛrɛ dama de ye ɲɔgɔn fa dunan dancɛ la an yɛrɛ dama de ye ɲɔgɔn janfa dunan dancɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ye jamana kelen den ye wajibi de don an bɛɛ kan n'an b'a fɛ lafiya kana jamana kɔnɔ an ka se ka kuma fɛn bɛɛ lajɛlen bi fɔ min bi tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ kuma kɔrɔ minnu ye kuma jugu ye o kana mɛn tulo la bilen terrorisme banditisme narcotrafiquant ninnu bɛɛ la kuma jugu de ye min kɛra an ka jamanadenw yɛrɛ fɛ ka ɲɛsin jamana ma a ko sigikafɔ o ti tiɲɛ fɔ bali sigikafɔ ti jalaki fɔli bali Bɔjabate k'a dɔn a mana tigɛ Dawuda da la i k'a dɔn ɲininkali taara ka tɛngu a la min ye Bamanje jɛrɛjɛkulu min n'o ye sema ye Iyada Gali walima Amadu Kofa ninnu na wele wa minnu kɛra maa teremaw ye jamana kɔnɔ a k'u bi wele u weleli t'u balili kɛ u ye jalaki minnu kɛ k'o f'u ye u weleli o ti balili fana kɛ n'a sɔrɔla min ni min kan ka don kaso la i ka don kaso la nka kaso in bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ malidenya kɔnɔ i k'a dɔn binkani wale tɛ kɛ janfan tɛ kɛ a ko a dabɔra o de kama n'i ye kojugu kɛ jamanadenw bi bɛnna o ti bɛnna o i ni min ka kan n'o ye ɲangili ye o kan ka da i kan a kasolata n'a nafolo sara n'a sɔrɔla sariya ye o de fɔ i kan k'o kɛ o b'a jira k'a fɔ i bɛ jamana kɔnɔ jamana ka hakilina ni jamana ka ɲɛta i b'o bonya kɔnɔ Bɔjabate a ko min kɔni ka gɛlɛn nin bɛɛ ye min ye kunnafonidilaw ye minnu b'a sɛbɛn minnu b'a maana i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'i jija i ta damafa jamana in ye kolo kelen ye min mana kalifa maa min ma yɔrɔ min na e k'i banba i ta kan o de bɛ kɛ sababu ye jamana ka yiriwa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni l'indépendant sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Abdoulaye Jara karamɔgɔ daba tun Jarakɛ a ko min ye jamanakuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta min ye kunna sini ntɛnɛn don kalo tile 19 jamanakuntigi
kuntigi ananga finitigilakaw u ye ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko sigi tun kɛmɛ ka ni ɲɔgɔn ye makɔnɔ ka da kan jamana kuntigi kabini jamanadenw ye dana da kan karamɔgɔ dabatugura a y'a yira k'a fɔ bamanciya wale min bɛ faso Mali kɔnɔ ale bɛ fura sɔrɔ a la sɛbɛnnikɛla ko baara minnu donna an bɛ don min na ko bi o dogolen tɛ diɲɛ maa la sabu min y'an ka jamana ye ni ka lakana bamanciya wale ni ka fu sira danna karamɔgɔ dabatugura o baaraw ninnu donna ka ban ni ka ko bɛɛ lajɛlen tɔ jalatigɛ ka ban ka jamana furan ka jɛ pasi sɛbɛnnikɛla ko o tɔ tɛ waati jan ye sabu jamana kuntigi yɛrɛ a ye finitigilakaw wele minnu de la défense n'o ye colonel Sadio Kamara karamɔgɔ dabatugura ale ni lakana minisiri min ye sɔrɔsiw ka chef d'état major ye a ye wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔsi bɛ k'e de ye jɔyɔrɔtigi jamana in kɔnɔ karamɔgɔ dabatugura ko bɛɛ lajɛlen ka na ɲɛgwɛn min b'a fɛ ka f'u ye min b'u fɛnɛ fɛ ka fɔ a ye k'u k'o fɔ ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko jamana kuntigi a ye kuma ta tuma min na a ko ne de bɛ aw bɛɛ lajɛlen sanfɛ Mali jamana kuntigiya o de bɛ ne bolo bi o tuma n b'a fɔ a ye a kana tiɲɛ dogo n na fɛn o fɛn ko ye tiɲɛ ye a y'a ta k'a fɔ n ye sabu bolodengɔni kelen tɛ bɛlɛ ta jamana kuntigi n'o ye kolonɛl Asimi Goyita ye a ko aw de ye finitigilakaw ye aw de sɔnna k'aw bolo fila kɔrɔta k'a bɛ jamana lakana o tuma jamanadenw ka danaya ba aw kan aw ni siranman kan aw ni boliman kan aw de ye cɛbakɔrɔw ye a kan k'a yira k'a fɔ a ye fini ta kun min kama o de ye jamanadenw n'u bolofɛnw lakanani ye ni ka faso Maliba k'a bɔ juguw bolo o tuma jamanadenw jigi b'aw kan sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi y'a yira k'a fɔ aw bɛ baara min na n'o ye finitigilakaw ye kuma bɛ ka ɲɛsin olu de ma a ko an b'aw fo ka waleɲuman dɔn jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya bɛ ka ɲɛsin aw ma nka hali bi bɛ ko la dɛ sabu bamanciya wale a bɛ jamana in kɔnɔ hali bi sɛbɛnnikɛla ko maa minnu ye bamanciw ye tɔɔrɔsibaw ka taa bila tiɲɛnikɛlaw la karamɔgɔ dabatugura jamanakuntigi n'o ye kolonɛl Asimi Goyita ye a y'a ɲini kolonɛl Sadio Kamara n'a ka cɛdenw fɛ k'u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi ɲɔgɔn kan min b'a to jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ maa minnu bɛ bingali ta ni ka dugu sɛgɛrɛ ni ka tiga ta ka da olu kan walima k'u ningɛnɛ karaba maa minnu bɛ taa mɔgɔw ka bagan ka taa bila u ka jiginɛw na ka tasuma don o la karamɔgɔ dabatugura ni ka tiga da u kan walima k'u ningɛnɛ karaba a ko Mali sibiri ɲɛ kelen bamanciw t'u sago k'a la Mali kɔnɔ bilen o tuma min ye sɔrɔsi ɲɛmaw ye u y'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnna min ye kolonɛl Sadio Kamara ye jamanakuntigi ye kuma min ta ka anw sɛgɛrɛ a diyara an ye a bonyara an ma ni Ala ni kira sɔnna ma i sigi k'a lajɛ a jaabi lakika ye min ye an bɛn'o yira jamanadenw na o tuma min ye wulikajɔ daminɛla an tun galabu ka di waati tɛmɛn'o la nka e ka kuma de bɛna dɔ fara an cɛsirijala kan jan ko jamanadenw sigilen bɛ ka anw lajɛ min na karamɔgɔ dabatugura jan ko a da kana se ka to an na o tuma Mali furanin k'a jɛ ka bɔ juguw bolo k'o ye anw ka baara ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Bɔjibate ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ne denmuso Gafere Hawa Seyidu Tarawele nin y'a ka sɛbɛnni ye Bɔjibate k'a dɔn ni Ala ko min di kɛ o tɛ kɛ fɛn min waati n'o sen dɛ o ma se fiyewu Bɔjibate k'a dɔn Docteur Choguel Kokala Mayiga Premier ministre Sakakunu Bɔjibate i k'a dɔn ŋunuŋunu barika bonyana waati la k'a fɔ min kɔni ye farigan ye sen kɔni a dɛsɛra yɛrɛ de kolokoto e ko a n'a ye ɲɛna bilen Bɔjibate k'a dɔn mɔgɔ b'u ta fɔ Alahu Taala n'o ye min kɛ o de ɲɔgɔn tɛ ɲinɛ bi kɛ min kɔ Docteur Choguel Kokala Mayiga denmisɛn tɛ maa o maa de bɛ jamana in kɔnɔ k'i ni Choguel ye bɛ si la a bɛ se ka girin min kɛ a bɛ se ka min gun i tɛ se k'o kɛ Bɔjibate fo fana de ka faamu nɛgɛ tɛ jirijalan yɛrɛ tɛ Bɔjibate hadamaden don farikolo mana sɛgɛn waati dɔ la fo lafiya ka bɔ Choguel ye dɔgɔkun 2 kɛ lafiya bɔ la Bɔjibate k'a dɔn hadamaden bɛɛ n'i ka niya bi ɲɔgɔn na bɛɛ n'i ka niya bi ɲɔgɔn na i k'a dɔn dɔw kɔni ka duwawu kun ye sisan kɔni Premier ministre Choguel Kokala Mayiga a ka ko banna nin kɔni seyi an da y'a ɲɛna bilen koyi o tuma dɔw yɛrɛ kɔrɔtɔ kojugu haraba i k'a dɔn turabilen ni turafima faali an ka bila nɔ na walima an ka kɛ maakɔrɔw ka maa ye Bɔjibate k'a dɔn o de teliyara sɛbɛnnikɛla ko a n'an b'u da k'a ma bɛn sabula labɛn min kun fɔra ani hakilina min kun fɔra Bɔjibate k'a dɔn kɛlɛkɛ tɛ Ala b'a sagoya de la ntɛnɛn don février kalo tile 19 don Bɔjibate i k'a dɔn min ye primature u bɛ bali min na dankɔrɔba in sina ka cu ten a n'a ka dulakibajɛ ni fugulajɛ a nisɔn ka di ka tɛmɛ kɔrɔlen kan a taamacogo ka di ka tɛmɛ kɔrɔlen kan Bɔjibate o yɔrɔ bɛ a ko ɲɔgɔn ye ka kɛ ɲɔgɔn ye ka kɛ a ka kabine dafalen Bɔjibate a ye foli ani tanu kɛ ka ɲɛsin u ma jɔn ko Ala farikolo sɛgɛnna anw ye cɛkɔrɔba ye waati dɔw bi kɛ fo an ka farikolo lafiya min ye nin ba
baara in ye faso baara don maa tɛ sɛgɛn a la maa tɛ kɔrɔ a ma i k'a dɔn jamana in a bɛ se ka bɔ bolola cogo min an kelen o kelen bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don ni min kalifarila don min i k'o sɛbɛkɔrɔ Sogɛl Kukala Mayiga maa min b'a dɔn tubabukan a b'o sɛbɛkɔrɔ mɛn wajibati k'a dɔn a ko nin y'o nagamu k'o nagamu ɲinɛma kɛ maa o maa n'o kɔrɔtɔlen kun don k'a fɔ a na binden walima a na bɔ a la wajibati k'a dɔn bɛɛ ye nin yɔrɔ sɔrɔ a ko nka ni maa ye jamana in da k'a lajɛ tiɲɛ don premier ministre-ya wajibati k'a dɔn fanga min don a y'anga ka bon n'a ma ɲɛ sariya ye fɛn minnu fɔ k'a fɔ i dɛsɛra n'i ye jamana faamaw ta ministrew ta ka na u ko min ma ordre protocolaire ministre de la justice et refondation wajibati olu de bɛ tugu ale la i b'a ye k'a fɔ olu dɔ la kelen de kan ka bila a nɔ na nka Sogɛl Kukala Mayiga segilen filɛ ka na cogo min na wajibati k'a dɔn a bi forme min na a n'a bara ka kuma minnu kɛ a bi baara min kɛ wajibati Ala de b'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko hali bi n'a ka bi an kana kɔrɔtɔ cɛ o cɛ kɔrɔtɔra i ni yɔrɔ ko i bi sara jugu cɛ wajibati k'a dɔn Sogɛl Kukala Mayiga jɔyɔrɔ min b'a la jamana kɔnɔ min ye masakɛ ye o y'a dɔn Sogɛl Kukala Mayiga kuma min b'a kɔnɔ jamana in i k'a dɔn u y'a dɔn a bi baara min ka k'a kɛ a n'a bara ka ko min woloma a n'a bara ka ko min ɲɛnabɔ wajibati o dɔnnen don jamana denw fɛ sɛbɛnnikɛla ko hadamaden tɛ se ka kɛ nɛgɛ ye farikolo hali minnu ye denmisɛnnin jeniw ye dɔw bi kɛ wajibati k'a dɔn maa caman bi kalo kelen kɛ i t'a ye a ɲɛna a farikolo dalen don i t'o kuma mɛn maa t'a ɲininkali kɛ nka n'i kɛra masa ye wajibati n'i kɛra nin n'a ɲɔgɔnna ye hali miniti kelen mɔgɔ na fɛn dɔ sɔrɔ k'a fɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura Mali horizon maa min sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Bruno de Segebeji Bruno a ko min ye kuranko gɛlɛya ye karamɔgɔ daba tun hali bi nin kuma in a bɛ malidenw da kɔnɔ sabu fura dɛsɛlen bɛ sɔrɔ a la sɛbɛnnikɛla ko munna min ye Bintu Kamara ye a tɛ kuma a man kun bɛ mun de kan karamɔgɔ daba tun n'i ye mankun fana lajɛ kuma dɔ la k'o bɛ dɛsɛ k'o fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o de ye Bruno Segebeji ye a ko n'i y'a lajɛ nin ye maloyala ko ba ye jamana kunturu karamɔgɔ daba tun ni k'a ye k'a fɔ kuran ka dɛsɛw kɔnɔna la o jamanadenw ka sɔrɔ de ɲɔngirilen bɛɛ jamanadenw de bolo b'u kun ni ka worontɔ hali bi kalo joli joli fura ma sɔrɔ o la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko taabolo lajɛ jɔyɔrɔ kalifara maa min na a ko jamana ko de don a tigi n'a dɛsɛra ka fura ɲini na karamɔgɔ daba tun k'a kan ka jɛ ani ala cɛ la ni ka walan k'a sɛmɛ karamɔgɔ daba tun k'o tɛ fugariya ye a ko sabu jamana baara de don a ma sigi abada maa kelen kama sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Bintu ye a ma walan sɛmɛ fɔlɔ karamɔgɔ daba tun min kɔni ye kuran a tɛ ka di malidenw ma Bintu daminɛlen bɛɛ karamɔgɔ daba tun hali kuma dɔ la ni kuma dɔɔni bɛ to ka fɔ malidenw ye nka malidenw yɛrɛ mago bɛ kuma min na n'o ye sɛbɛnnikɛla ka fɔta ye n'o ye Bruno ye o de ye ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ an ye sɛbɛnnikɛla ko munna kuran tɛ ka di malidenw ma a balannen bɛ fan jumɛn la mun ni mun de bɛ yen ko hali ni dɔw bɛ ka minɛ karamɔgɔ daba tun ko hali bi malidenw ma fa ban min ye kuranko gɛlɛya kuma ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye an ka jamana in ye karamɔgɔ daba tun b'a ye k'a fɔ funteni ale kun bɛ ka bɔ funteni n'ale bɔra faso malidenw jigi ye fɛn min ye o ye kuran ye ni ka nɛɛma dɔɔni kɛ golo kɔrɔ sokɔnɔnaw la sɛbɛnnikɛla ko ni kuran dun tɛ yen an b'a kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Bintu ka nin kumabaliya ye karamɔgɔ daba tun k'a bɛ fɛn damadɔ maana n tɛ se o tuma fɛn tɛ n bolo k'a fɔ jamanadenw ye walima min ye nin ko in ye a taara ka n bolo dan n na man kun tɛ sa sabu dɔ kɛra kuma la walima n dɛsɛra o tuma min kɔni ye yaasa n ka n da de karamɔgɔ daba tun n kana fɔbali fɔ jamanadenw ye sabu n delila ka kuma jamanadenw ye ka tɛmɛ o ma ɲa jaabi ma b'o la malidenw kɔni bɛ k'o kuma de fɔ diɲɛ ma don o don n kana dɔwɛrɛ k'o ka fara o kan bilen n ka n da de sa n'a bɛ kɛ min ye sa ka ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye kuran ye karamɔgɔ daba tun n'an y'a ye i b'a fɔ ko jeu de lumière a b'a ɲɛ kɔmi dɔn dɔrɔn o y'a tagalen e t'a ye bilen jamana min ni kuran nana bɛɛ bɛ kule kuran nana i bɛ se ka jama kule i b'a ko koba dɔ kɛra wa fɔlɔ denmisɛnninw dɔrɔn de kun don a kɛra maakɔrɔ ɲɛnatigɛw yɛrɛ bi n'i y'an baliguw bolitɔ ye a nana Allah Mali ni makara ko ye Mali ni man kan dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun n'a dun k'a fɔ ko taabolo ye nin ye ayiwa min kɔni ye sigi n cɛkɔrɔ ma karamɔgɔ daba tun dɔwɛrɛ ta a bi dɔnba caya min y'an ka fitina dagakɔrɔw ye an k'olu labɔ k'olu kongo an ka lampaniw an k'u labɔ k'u kongo karamɔgɔ daba tun yanni an ka si dibi la o tuma an tɛ tasuma mɛnɛ an ka lampan n'an ka fitina dagaw la sɛbɛnnikɛla ko min ye duguba kɔnɔ sigi ye a gɛrɛtɛra fo k'a dama tɛmɛ a ko min ye Bintu Kamara ye karamɔgɔ daba tun a ka fɛn fɔ malidenw ye an bɛ fɛn mun faamu min ye jamanakuntigi ye a ka fɛn fɔ jamanadenw ye an bɛ fɛn mun faamu n'o tɛ an ka to nin dabolo kan kudayi a ye ko o tɛ ɲuman ye jamana kɔnɔ
kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ Mali horizon kɔnɔ Birino Segi bɛ ji ale ka sɛbɛnni don Bojibate ne bɛ bolo kari ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur o don kunnafonitigi a bolo ko siɲɛ 722 Bojibate k'a dɔn sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Jakari Jasa nɔgɔ o don Jakari ko a k'i k'a dɔn kɔrɔfɔ ani kuma bana minnu n'u bi yaala yaala la kunnafoni di sira kura minnu nga ADP Maliba i k'a dɔn a kumana min n'o ye kuma in dalen bɛ ka ɲɛsin u ka président d'honneur ma min ye Aliyu Bouakari Diallo kuma in bɛ réseaux sociaux de kan ADP Maliba u ye wele da kɛ Bojibate an bɛɛ lajɛlen jamana kelen den ye an k'an janto i k'a dɔn kuma na an k'an janto kuma na sini bolo tɛ kuma minnu na n'an m'an janto a la Bojibate a bɛ jamana in sigi goya kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko kɔrɔfɔ in bɔra Yuba Ba o de da Yuba Ba kɔni a ye kɔrɔfɔ dɔw mɛn kɔrɔfɔ minnu bɛ taa tɛnku Aliyu Bouakari Diallo la kuma ninnu bɛ réseaux sociaux kan Yuba Ba ka fɔ la a ko nin kuma ninnu a ye kuma in dɔmɔ min na o de ye kuma ninnu kɔni bana mininen bɛ i k'a dɔn an ka jamana den dɔ bɛ yen a tɔgɔ ye ko Buba Fanɛ a na kɛ ale tɛ jamana kɔnɔ i k'a dɔn kuma in bana mininen don Buba Fanɛ ani Aliyu Bouakari Diallo ni ɲɔgɔn cɛ a ko kuma in dan bɛ ta cogo min na a fɔlen bɛ fɔ cogo min na a ko kuma in i k'a dɔn a bɛrɛ ta sabali ka kɛ ni sabali ma k'a la kuma in bɛ kɛ a wa tiɲɛniba ye sabula kuma in dalen bɛ ka taa tɛnku ADP Maliba président d'honneur la n'o ye Aliyu Bouakari Diallo ye Aliyu Bouakari Diallo ni maa min b'a dɔn ni maa min bɛ a ka ko ɲɛdɔn i b'a ka ko kalama min kɔni ye n k'i ɲininka Yuba Ba ka fɔ ye a ko i k'a dɔn Aliyu Bouakari Diallo a ti don nin ɲɔgɔn na ko la janko fo ka taa nin ɲɔgɔn na kuma bana mininen da ka t'o di maa wɛrɛ ma o ka kuma fɔ ni ayiwa ale ka hakilina ye k'a sɔrɔ ale yɛrɛ da ma fɔ min kɔni Yuba ka fɔ ye a ko kuma ale kɔni bɛ min wele a n'a bɛ min ɲini sabali ka kɛ kuma dɔw bɛ yen Bojibate k'a dɔn a fɔbaliya ka fisa n'a kuma ye sabula kuma o kuma n'i y'a fɔ n'a bɛ se ka na ni hakilina wɛrɛ walima taasi wɛrɛ ye Bojibate i k'a dɔn janko Aliyu Bouakari Diallo maa min don min bɛ hami n'a ka jamana ye maa don min b'a ka jamana fɛ ka nin kuma ɲɔgɔnna kuma gɛlɛn ta k'o sɛgɛrɛ a ko i k'a dɔn a kuma kɔni a faratilen bɛ kosɛbɛ o kuma olu bɛ wele da kɛ ka ɲɛɲinini kɛ k'a ɲini min ye nin kumaw ye Bojibate k'a dɔn hakili ka to a fɔcogo la min ye nin kumaw ye a jate ka minɛ kosɛbɛ n'o tɛ a bɛna ni tuwa tiɲɛ ani nin maa tiɲɛba ye o kuma u bɛ wele da kɛ sabula a bɛ hadamaden i k'a dɔn ayiwa a jigila kari ni ka hadamadenya yɛrɛ k'o nege bɔ a la maa o maa n'i ye maa cɔrɔnin ye i ye maa kuluma ye i bɛ baara kɛ n'i ka jamana ye a ko olu kɔni ye video in ye Yuba Ba ka fɔ la a ko kuma in kɔni ma bɛn a ma diya u ye kosɛbɛ o kuma u b'a ɲini a fɔbaw u ka jateminɛ k'a fɔcogo la ani a laɲini na ani k'a kun n'a a ju ɲini o de bɛ fisaya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ayiwa l'informateur kɔnɔ kunnafonitigi Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Mbala cogo bɛ di le nouveau réveil mɔgɔ dɔ b'a maa min ye sɛbɛnni kɛ o kɔnɔ sɔgɔmana a tɔgɔ ko Yusufu Konare Yusu a ko min ye jamana saba n'o ye AES jamana saba ye ni Ala ma kunnaja karamɔgɔ daba tugura an ka wariko kuma mun bɛ da kɔnɔ ɲuguɲugu la k'a ko in a bɛ sɔn ka kɛ saba ye Ala k'a kɛ yarabi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Niger ka taa bila Burkina Faso Mali anw de saba faralen bɛ ɲɔgɔn kan ni ka jɛrɛjɛkuluba dɔ sigi n'o ye Alliance des États du Sahel ye a ko gɛlɛya min bɛ an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan karamɔgɔ daba tugura an bɛɛ b'an ka gɛlɛya dɔn n'o ye Bamanciko gɛlɛya ye karamɔgɔ daba tugura n'o ye anw ka jamana saba in ye Saheli kungow ye sabu min ye Ala ka dancogo yɛrɛ la Ala ma an garisɛgɛ don kɔgɔji la sɛbɛnnikɛla ko min ye anw bɛ camancɛ min kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ka na bamanciya wale ka n'o suru an kan karamɔgɔ daba tugura min ye sigiɲɔgɔn ye ni k'u sigi ka yɛlɛ bɔ an ma ni k'an to an juguw bolo sɛbɛnnikɛla ko Ala ma sɔn o ma a ko n'i y'a lajɛ karamɔgɔ daba tugura nin bɛ se ka kɛ cogo di tɔn mana sigi min b'a to a bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ka taa ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ dɔw sɔrɔ dɔw b'o kɛ tigɛrɔma ni i yɛlɛko ye karamɔgɔ daba tugura ko kun tɛ tɔn sigili la bilen sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛyaw dadara ɲɔgɔn kan a ko gɛlɛya a cayara fo k'a dama tɛmɛ o kɛra sababu ye min kɔni
ye nin jamana saba u y'u salo ni ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatukura ni ka u tɔgɔla tɔn sigi tɔn dumanba tɔn belebeleba n'o ye AES ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye AES yɛrɛ kungilenna n'a taabolo lajɛ karamɔgɔ Dabatukura don dɔ a bɛna kɛ ŋana belebeleba de ye ni ka min ye masakɛya sɔrɔ farafinna kɔnɔna la sabu ani min ye disibaw de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo diɲɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye AES jamana dɔ bɛ n'o ye Niger ye o masakɛ n'o ye Abdramani Tiani ye karamɔgɔ Dabatukura ale de kɔni bɔra ka télévision nationale la ni ka discours dɔ kalan o discours kɔnɔ min ɲini jamana saba tɔgɔ la a y'a yira k'a fɔ ko ni maanifin bɛ fɛ k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya lakika sɔrɔ karamɔgɔ Dabatukura n'i ye France fa la k'an bɛ nanzaraw ka jɔnjuru de kɔnɔ hali bi o tuma ko AES bɛna bɔ jɔnjuru kɔnɔ ni ka ko u yɛrɛ ta ye sɛbɛnnikɛla ko a ko AES k'a ka wari dilan u yɛrɛ ye karamɔgɔ Dabatukura i b'a ye k'a fɔ ko koba tɛ maa minnu ye hakilina juru cani n'o ye karamɔgɔ Dabatukura ka taa bila nafolo baarakɛlaw la ko sira taara ka d'olu ma olu k'a jateminɛ n'a bɛ se ka kɛ ko jaabi ɲuman sɔrɔla sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye banki belebeleba ye karamɔgɔ Dabatukura o fana kan ka sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye an ka mɔnɛ bɔ n'o ye a ko tɔw man jan bilen ko tɔ tora kan kelen ni ɲɛ waawa ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatukura ni AES ka wari bɔra k'a fɔ ko wari ko kuma t'a la koyi ko wari fɔn de ye an senkɔrɔ ko kuma t'a la koyi a ko wari in kɔni a sɔngɔ de bɛna yɛlɛn kosɛbɛ e ko min ye jamana dɔw ye k'olu tɛ sɔn ka boli ka fara an kan de sɛbɛnnikɛla ko a ko Abdramani Tiani ye ale tɛna se k'a dafa nin kuma in na karamɔgɔ Dabatukura ka sɔrɔ dalula t'a bolo min ye jamana kuntigi yɛrɛ ka kuma fɔ ten kuma min ni kisɛ t'a la sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in o tuma ko jaabi ɲuman bɛna yala don n'a nataw la ko sabu ko don ka jan a sebali tɛ kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ nouveau réveil kɔnɔ u ka bi bɔli don Wajibati ne bɛ n bolo kari ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon Wajibati k'a dɔn maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Ari Musa Mayiga Ari Musa ko a ko min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye i k'a dɔn ni ayiwa mabɔ ma ta joona joona i k'a dɔn nin wajulukɛla in nin denmisɛnnin karamɔgɔba in min ɲɛsu a la Bayaya Hayidara Wajibati min kɔni ye kunnafoni ye a sɔrɔla a ka denbaya mɔɔw de fɛ u y'a k'a fɔ su a la a farigwanen bɛɛ farigwa in kɔni i k'a dɔn a ka jugu ka sababu kɛ mun ye Wajibati i k'a dɔn ayiwa su a la dun bɛ bolo min kan a bɛɛ i k'a dɔn latigɛ bolo a bɛ kaso de la Wajibati i k'a dɔn ayiwa farigan nana cu a ka kaso bon kɔnɔ duwakun dɛmɛlen o yɛrɛ kɛra sababu ye i k'a dɔn marifatigi caman ka d'a kan ka bɔ n'a ye i k'a dɔn a bɛ kaso la dugu min na n'o ye Doyila ye ka Bamakɔ sɛgɛrɛ dɔgɔtɔrɔsoba dɔ b'a fɛ yan u ko min ma awa clinique polyclinique Pasteur ka taa n'a ye nɔ Wajibati sɛbɛnnikɛla ko a ko gardiw kasobo gardiw Wajibati k'a dɔn olu ni marifa kɔni dara kan u bɔra Doyila u ye Bamakɔ sɛgɛrɛ gara la sabula su a la Bayaya Hayidara i k'a dɔn a fariganen bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɔni ye farigan in ye u nana n'a ye i k'a dɔn clinique Pasteur la k'a dɔn VIP dɔ bɛ a kɔni b'o kɔnɔ n'i y'o kɔni mɛn dɔgɔtɔrɔso la chambre VIP dɔgɔtɔrɔ ayiwa ka taa se ɲininka awa pikiri biɲɛw i b'a sɔrɔ marifatigi kelen bɛ k'a bɛɛ kɔlɔsi sabula min dalen don dɔgɔtɔrɔ bolo n'u b'a furakɛ o ye kasoladen ye Wajibati kuma fɔcogo ɲuman ye suala Bayaya Hayidara kasoladen don a k'i k'a dɔn bana b'i kan n'a fɔra marifatigiw fana b'i ni da cɛ a Wajibati k'a dɔn a bɛ maanifin kamana gan kosɛbɛ o de la Wajibati k'a dɔn a ka denbaya ani maa minnu kɔni ka sur'a la olu kɔni y'a ɲini joona fanga ka kɛ sabaliba ye sariyatigiw ka se ka sabali ni ka u dusu fa u ka su a la d'u ma u bɛ taa n'a ye ayiwa kɔfɛ min ye furakɛli ka t'o bolo kan n'a furakɛla n'a kɛra kɛnɛyafɛn ye u na segin ka na n'a ye ayiwa kaso tɔ a n'o laban Wajibati k'a dɔn maa caman kɔni bara ka Ala ma deli ni ka deli kɛ ka ɲɛsin procureur pôle spécial lutte cybercriminalité Wajibati jalaki ni jalaki minnu bɛ su a la kan olu m'a fɔ nkalon don dɛ u m'a fɔ k'a ni minɛni man kan dɛ u ko de k'a farigwannen don u b'u deli
i k'a dɔn ayiwa a ka se ka d'u ma bon jabate u ka kɔfɛla magana ye ka taa furakɛ min b'a to a bɛ se ka segin na ala hɛrɛ la o de la min ye haut conseil islamique min ye jɛrɛjɛkulu ye min bɛ diinɛ kofɔ ani organisation société civile OSC bon jabate k'a dɔn ani maaba ani diinɛ ɲɛmɔgɔ caman ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bara ka deli kɛ ka ala sago da sariyatigiw ye u ka se ka su a la di i k'a dɔn a ka taa furakɛ kɔfɛ ka segin ka na a ka kaso kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura an bɛ te min an ka te zara fɔlɔ min n'an tilal'o la te sans chaud an b'o d'a kan Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. An bolo kari ka don ni bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko plume libre min ye kalimu nɔrɔma a tigi sago b'a ka kalimu na bon jabate k'a dɔn a ko n'i ye jamana in da k'a lajɛ an bi kuma fɛn min na n'o ye arajo ye bon jabate i k'a dɔn nin sa damadɔ laban in na a kɛra ten baw bon jabate arajo min bi maa na jamana in kɔnɔ i k'a dɔn a bɛ arajo 500 bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ arajo 500 k'a dɔn Bamakɔ ta ka ca bɛɛ ye sɛbɛnnikɛla ko ni k'i bi kuma arajo privéw nani ka jamana kɔnɔ bon jabate ani hɛrɛ min nana ani lafiya min nana ka ɲɛsin jamana denw ma jɔn ala barika ka bon hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn an kelen-kelenna dɔw bɛ yen an dɔw bɛ yen i k'a dɔn an ka kuma bɛ tiɲɛni min kɛ bon jabate o fana o ka fɔ nka nafa min b'a la o de fana ka bon a ko arajo 500 FM o de bɛ sandarama bi ayiwa Mali yɛrɛ kɔnɔ n'i ye kow ta k'u lajɛ bon jabate arajo ko kɔni a nana nacogo min na kabini arajo Sudan sabula i k'a dɔn arajo fɔlɔfɔlɔ min ne o kun bɛ maana o kun bɛ kuma Dakaro bon jabate k'a dɔn o kun ye Mali ani Senegali jɛ arajo ye bon jabate o dayɛlɛla juin kalo tile fɔlɔ san 1957 bon jabate k'a dɔn o de laban min ye Mali ta ye a nana fɔ o ma ko arajo Sudan bon jabate o ɲɛmaa fɔlɔfɔlɔ i k'a dɔn Mali kɔnɔ o kun ye Modibo Keyita ye a don Modibo Keyita ala ka hinɛ Bamakɔ maire-ba de kun don ale de ye arajo so in dayɛlɛli fɔlɔ kɛ indépendant nanen bon jabate arajo Sudan o laban yɛlɛmana ka kɛ arajo national ye n'an k'a ma ko arajo Mali bon jabate k'a dɔn ayiwa kabini san 1957 ka na bi la i b'a ye k'a fɔ arajo nana yɛlɛma i k'a dɔn ayiwa sangakura ani hakilakura nana don arajow la a ko n'i y'an ka arajo kumakɛlaw ta k'u lajɛ cɛ dɔ bɛ yen bi ko Siratigi Tarawele a mɛnna arajo baara la ale ka kumaw na ale ko Modibo Keyita tile bon jabate k'a dɔn arajo ko a daga nana sigi bɛɛ lajɛlen da la sabula bɛɛ lajɛlen tun bɛ 80 sara 80 bon jabate k'a dɔn arajo kura jɔli a n'a maanani san 1961 i k'a dɔn arajo so in jɔli daminɛna ka ban san 1962 bon jabate i k'a dɔn Siratigi ka lakalila n'o ye tariki ye a ko arajo ye ayiwa fɛn ye min n'a fanga ka bon kosɛbɛ jamanadenw kunnafonini ani jamanadenw nisɔndiyali arajo jɔyɔrɔ ka bon la kosɛbɛ a ko wulikajɔ bolo kan jateminɛ san caman kɔfɛ bon jabate i b'a ye k'a fɔ arajo wɛrɛ min ka dayɛlɛ ka kuma Mali kɔnɔ kɛra san 1988 o kɛra Kayikaw fɛ yen Kayi Worodugu yanfa u nana arajo dɔ dayɛlɛ o kun de jamana ta ye dɛ bon jabate k'a don k'o ma ko arajo rural Kayikaw fɛ yen o kɔni kun b'a damana bon jabate sabula arajo Mali kun tɛ yɔrɔ min ni yɔrɔ min dafa ale nana sigi o de kama a dabɔkun kun ye cikɛlaw i k'a dɔn ani bolola baarakɛlaw ani bagan maralaw a y'olu sɛbɛkɔrɔ nafa italiyɛnw de nana n'o arajo so k'o dayɛlɛ nka min kun b'a kɔfɛ bon jabate o de ye yɛrɛmabila n'o ye démocratie ye olu ta dabɔkun kun y'o ye a ko Fili Keyita o de kɛra arajo rural i k'a dɔn a directeur fɔlɔ ye Keyita y'a jira k'a fɔ o waati i k'a dɔn ayiwa jamana ka ayiwa sebakun de jamana ye arajo Mali ka bolokoto ka taa fan bɛɛ fɛ Kayikaw fɛ yen arajo rural in kɔni nana dama maana bɔ ni ka hakilina kuraw ani dɛmɛ kura ta a ko démocratie mankan ka bɔ farafinna i b'a ye k'a fɔ arajo so nana kɛ ten balaw i k'a dɔn don o don kura dɔ bɛ bɔ don o don dɔ bɛ dayɛlɛ a ko Musa Tarawele binnen kɔfɛ san 1991 arajo privé fɔlɔfɔlɔ min n'o nana dayɛlɛ bon jabate k'a dɔn arajo ta de tugura ɲɔgɔn kɔ nka fɔlɔfɔlɔ min n'o kɔni maanana u k'o de ma arajo Bamakan
Radio Bamakan ale nana dayɛlɛ seetakolo tile 13 san 1991 Wajabate san 1991 i b'a ye k'a fɔ min ye jamana den bɛɛ ye bɛɛ lajɛlen kɔni hakilinaw nana sisan min ye radio privé ye o tuma a nana dayɛlɛ ka dayɛlɛ Wajabate an bɛ donni min na ko bi Mali kɔnɔ yan radio so 500 o de bɛ sandalama i k'a dɔn maaw o nisɔndiya ani kunnafoni dili kama nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Plume Libre kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de bɛ to kɔnɔ ne bɛ tigɛ don joona Les Échos wele maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Aminata Tera ko a ko min ye kabako fadunuya fafarankaba a ko an ka taa min ye kalabankoro cɛbannen sɛbɛnnikɛla ko nin funakɛni fila terimaw don karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye nin don ye n'o bɛnna alamisa tɛmɛnen ma karamɔgɔ de b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ u dusuw nana bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye u nana ɲɔgɔn sɔrɔ kumalasigi dɔ la sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ b'i ta fɔ dusuw nana bɔ kosɛbɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min kɔni ye bolokurun taara u ni ɲɔgɔn cɛ maaw donn'u ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ kɛra sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a jateminɛ min ye cɛ kelen bɛ yen n'o tɔgɔ ko Sɛkinɛ ale ni maa min bɛ kɛlɛ la o de tɔgɔ ko Papa yɛrɛ o si bɛ san 18 na min ye Sɛkinɛ ye u m'o si maana sɛbɛnni kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko Sɛkinɛ kɔni ale de filɛ nin ka funu ka t'u ka so karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ni ka taa bese da duman dɔ sama ka na n'a ye i b'a ye k'a fɔ ni k'i funu karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ni ka Papa ɲini sɛbɛnnikɛla ko min kɔni Papa yelen a fɛ dɔrɔn a sina ka bese in kɔrɔta ni ka jigin Papa kunkolo fɛ sɛbɛnnikɛla ko Papa sina ka yara ten basi kɛnɛ sina ka bɔbɔli daminɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko a kɛra maa minnu ɲɛna u y'u bolo dɔ kun ne ka kule karamɔgɔ de b'a tɔgɔ jama sina ka bɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u ye Papa ta haraba min ka taa n'a ye kalabankoro ale sesɛrɛfu la sɛbɛnnikɛla ko yenkaw y'a lajɛ k'a ka jugu olu ka furakɛli ma k'u ka taa ne Gabriel Touré la sɛbɛnnikɛla ko min ye Gabriel Touré sira min nana n'u ye i b'a ye k'a fɔ docteur y'u wasa don a la min kɔni ye alamisa ka dugu jɛ juma la juma dugu jɛlen u y'a ye k'a fɔ bana min bilɛ filɛ nin ye Papa la karamɔgɔ de b'a tɔgɔ bana in t'a tɔ ko ye n'o ye joginda jugumanba min b'a la n'o ye beseda ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a sina ka diɲɛ to sɛbɛnnikɛla ko a ye diɲɛ to min kɔni a somaw ye abada n'i ye ko kɛcogo lajɛ a ma se ka diya olu ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ u y'a yira k'a fɔ sariya ye jamana ye sariya jamana ye nka n'i ye ko yɛrɛ kɛcogo lajɛ a ye fitinɛ min ta k'a somaw sɛgɛrɛ n'o ye banbatɔ Papa somaw sɛgɛrɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ o tun bɛ ka kiiri tigɛ u yɛrɛ ye o man kan sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye somaw kɔni ye laɲini kɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ b'a ye k'a fɔ jama fɛrɛntan olu de kɔni y'u kunda min ye Sɛkinɛ o ka du kan karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ala de nana ni farankan ye n'o tɛ min kɔni ye hakilina min kun b'o la o de tun tɛ ɲuman ye min ye du ye k'a da kolon ci bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin funakɛni fila lajɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ terimaw dɔ u bɛ ɲɔgɔn bolo kabini waati jan nka u ka kɛlɛmisɛnnin ti ban karamɔgɔ de b'a tɔgɔ n'i y'a lajɛ maramafɛn fɛnɛ bɛ to ka y'u bolo kuma bɛɛ maramafɛn ka y'u bolo karamɔgɔ de b'a tɔgɔ fɛn tɛ fɔ a la o de kɔlɔlɔ jaabi de nalen filɛ nin ye sabu kabini siɲɛ 1 siɲɛ 2 min ye siɲɛ 3 ye a dɔ bɛ dɔ la don dɔ u b'u fanga lajɛ ɲɔgɔn na karamɔgɔ de b'a tɔgɔ b'a ye k'a fɔ denmisɛnnin caman de bɛ ne bunako kan denmisɛnnin minnu bɛ tulon kɛ ni maramafɛn ye maa ti kɛ ala ye k'a dɔn don jumɛn dusu bɛna bɔ ne ka sitanɛ don ni ɲɔgɔn cɛ a ko min kɔni Papa ye san 18 o ye diɲɛ to min y'a n'a terikɛ ka kɛlɛ n'o ye Sɛkinɛ ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ b'a ye k'a fɔ Sɛkinɛ o tuma min ye an ka jamana sariya tigilamɔgɔw ye u bɛ k'u wasa don ale la mun nana ne ni fitinɛ jugu y'u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa bila bese tali ma ni k'a terikɛ k'o bila lahara ni ɲɔgɔnna caman ka fɔ ni ɲɔgɔnna caman de bɛ jamana in kɔnɔ terimaw bɛ sin ka kɛlɛ ten jɛrɛnw na te kunna dɔrɔn para u bɛ sin ka wuli k'u kɛ ɲɔgɔn kan i b'a mɛn ko dɔ ye dɔ ci fo k'o ninkɛnɛ karaba kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ Les Échos kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Wajabate waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan pepewu Wajabate k'a dɔn association an ka bɛn maaya la association an ka bɛn maaya la ni hakilina ye min bɔra i k'a dɔn Badara Alu Usumani Hayidara n'o sirifukɛ den ye san 2020 Wajabate k'a dɔn jɛkulu in kɔni hakilina sɔrɔla kitakaw fɛ yen a nana kɛ sababu ye a ka sigi sen kan faamaw yɛrɛ ka sɛbɛn di k'a walankata diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama farafinna tubabula Ameriki jamana bɛɛ welelen don marikalo tile 3 Wajabate k'a dɔn a hakilina bɛna taa sabati a kun dun ye mun ye Wajabate i k'a dɔn min ye Alu Usumani i k'a dɔn Hayidara ye a ka wuli ka jɔ ni hakilina de ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye kelen ye hadamaden bɛɛ ye kelen ye sigida kinw duguba ni dugu mangani yiriwa ni ɲɛta bɛɛ lajɛlen n'a ka kan Wajabate k'a dɔn hadamadenw kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye gɛlɛya k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ
seko ni dongo k'a jidi diinɛ man ka kɛ sababu ye siya man ka kɛ sababu ye mɔɔw ka fara walima gɛlɛya ka don mɔɔ ni ɲɔgɔn cɛ marisikalo tile 3 ni hakililaw bɛ taa jidi maliden bɛɛ lajɛlen welelen bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen welelen bɛ palais de la culture la marisikalo tile 3 Bɔ Jabate i k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Amadu Ampateba la k'a hakilina ka se k'a jidi ni k'a walankata diɲɛ bɛɛ k'a mɛn Bɔ Jabate i k'a dɔn Kayikaw fɛ yen ni Ala ni kira sɔnna dimanche nata min ye awa Tijaniya musow u ka mawuluduba san o san u b'a kɛ ɲinanda bɛ kɛ Alhaji Hami Ɲanga da la min ye Tijaniya musow mawuludu di min ye wajulu ani awa dugawudon a bɛ ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma dimanche an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kayikaw fɛ Alhaji Hami Ɲanga da la waati dafara Bɔ Jabate farikoloɲɛkɛlaw bɛ n'u sigi sisan Burapele n'a jɛɲɔgɔnw surafana t'u ma don su in na sagi bɛ kɛ nin kunnafoni kelen kan ni Ala sɔnna ma sini sɔgɔma an bɛ ye kɛnɛ kan sɛbɛnw kuraw bɛ bɔ k'olu lakale Mamutu Surunin ale de tun bɛ nɛgɛ la kunnafoni lase